TV Anwar Flebo anga folibe awe auko bismillah auka don kibaru kenekan. Ministre Mimbe ne o ministre de la décentralisation kunu aye wele bla politique maw nyamaw ma uye hakli falen ke femiye politique yere tabolo ye ani kalata mun kanka laben akera kunungo ereka jabalala. Rumani kaufe albi Bikares ni aleye faba konana mamun koni jigna walasa kuka dusuma kasa yira halbi umasegi kabo du konana. Amerika jamana nyema no e Donald Trump aye sebe minta no sebe minni ayato maudo koni uye wulika joke mamumbe ni ulu ya yira kafo aye sebe mins ke onyena ani mumbe ajugala halbi ulu tare nyogon sorofe miye kliblo ulu konana. Nin tunye a bakrubaw ye an b'a bɔ ɲɔgɔn na k'a di aw ma sisan. Sheikh Soufi Bilal Diallo ni ale communauté musulmane de Soufi ulu ka karamɔgɔ ba ye a bɔra fɛn min ye Gabon k'i kunda a Congo kan. Congo a bɛ taa wajulu belebele ulu sigi Congokaw fɛ o fɛn min ye ɲɔgɔn ye caman ulu bɛ mun kɔni bolo dalen do Sheikh Soufi Bilal Diallo ale fɛ. Ministre Mimbe no ye ministre de la décentralisation ye kunungo ani politique nyemo uye ɲɔgɔn ye ke ɲɔgɔn ye min kɔnna uye hakili falen ke fɛn kalata mun kɛra ka tɛmɛ ani mun bɛ senna u bɛ se ka ulu kɔni sigi sen kan cogoya min. An ka ale tesuge an ka ale lajɛ ko in bɛɛ lajɛlen kun bɛ ale de bolo. Kalataw dɔ kan ka kɛ an ka cercle la o fana bɔlen kɔfɛ kalataw dɔ kan ka kɛ an ka region na fo ka taa se kalata minnu bɛ ni fasodenw kan k'u hakilina di a kan ni an kama referendum n'a fɔra ko ka wele bila kalatalaw ma siɲɛ 4 san kelen kɔnɔ a bɛ sɔn ka na ni gɛlɛya ye an nana lajɛ k'a fɔ nafa bɛ mun na o ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ kalata ta ko fɔlɔ o bɛna kɛ mɛ kalo tile 28 o bɛna tali kɛ kalata minnu n'olu kan ka kɛ an ka sigidaw la kalata ta ko filanan an y'a fɔ cogo min na o bɛna kɛ o ye kalata mun n'o kan ka kɛ an ka region kɔnɔna la ani referendum mun n'an y'a kuma fɔ o kan ka kɛ wagati min na an ni politikimaw n'an bɛnna fɔlen na an ni politikimaw an kan ka ɲɔgɔn ye mun bɛ tali kɛ kala bɛ taa sɛbɛn mun na nka gɛlɛyaninw dɔ yera o la n'i y'a jateminɛ maa hakɛ minnu kan ka wele an bɛ wele bila cidenw ma olu kana a lajɛ u bɛ dɔɔni sira mun ye u ka na o sɛbɛntiya ani o fana bɔlen kɔfɛ u kan ka jɔyɔrɔ mun ta sɛbɛn yɛrɛ sanfɛ o ka se ka dɔn n'i ye wele bila 100 ɲɔgɔnna ma 20 walima 25 olu dɔrɔn de bɛ se ka ye kɛnɛ kan o bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye an ka baara taabolo la n'i ye wele bila maa ma ko ka kɛ i ka ciden ye an bɛ mun ɲini o ka kɛ maa ye mun b'a siraw bɛɛ lajɛlen dɔn n'o bɛ tali kɛ kalafiliw la. An bɛ to Mali kɔnɔ hali bi Karangaso n'o ye Kucala mara ye Karangaso ni Kucala cɛ kilomɛtiri 35 Kolombika ni ale ye muso ye wa diinɛ muso do u kɔni maaw do nana tigɛ kɛ a la ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 20 ani kɛlɛ ma an bɛ don min komi bi a kɔni a ma dɔn mais fɛn min ye wulikajɔw olu kɛra wa sɔrɔdasiw dɔ yɛrɛ bɔra Kucala walasa ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ yɔrɔ min na nin ko in kɔni a nana kɛ. Fransi kaw fɛ kunnafoni di sɛbɛn min bɛ n'o ye Canard enchaîné ye a ye kuma kuraw ta k'a ɲɛfɔ fɛn min ye Pelona n'o ye François Fillon ka a furumuso ka ko la an bɛ don min komi bi François Fillon fɛn min ye ko kan kale o kɛra François Fillon na an bɛ don min komi bi. Jɔkun kunnafoni di sɛbɛn mun bɛ ni an kama Canard enchaîné ale bɛ dɔ fɔ ka taa François Fillon juguya la hali kunu u y'o ɲɔgɔnna de kɛ. Ni kunnafoni di sɛbɛn u y'a yira u ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ François Fillon a furumuso ale ye nafolo dɔ sɔrɔ a bɛ t'i jɔ euro wari ba 45 la n'i y'a ta franc CFA la franc CFA miliyɔn 29 fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ 150 ɲɔgɔnna ma a yira k'a fɔ o de sarala ye wagati min na u y'a gɛn ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ko u ka bulonba maaw de y'a sara ye wa u y'a sara ye fo sigiyɔrɔma 2 ɲɔgɔnna. Ni kunnafoni mun dira a cɛ ale nana kunnafoni ngalontigiya i n'a fɔ a ye kunnafoni tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ngalontigiya cogo min na François Fillon a ye laseli dɔ kɛ kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen an ko mun ma ko lettre au français o la a y'a yira k'a fɔ tiɲɛna ale ye yafa mun deli halisa ale b'a ka yafakanw kan nka a y'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw dɔw bɛ ka ale tɔgɔ tiɲɛ walasa ale kana se ka sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili la a ye wele bila u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ olu dɔrɔn de bɛ se ka na n'u ka laɲini ye u ka laɲini ye mun ye olu dɔrɔn de bɛ se k'o fana fɔ
walasa jamana tiɲɛ ka bange a kɔnɔ. Fransikaw fe François Bayrou ale ye a ka jɛkulu n'o ye parti politique do ɲɛma do wa maire fana do a ye kuma fɔ kuma min fɛn min ye France 2 sanfɛ u ka jamukan do nana tɛmɛ sɔgɔma a den na o de la a y'a yira k'a fɔ maaw dɔ tun y'a fɔ k'a fɔ a bɛ sɔn ka a kan bɔ kalata olu nɔfɛ an bɛ don min komi bi ale kɔni a y'a fɔ k'a fɔ a na wuli ka jɔ kɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa ka ko ninnu ka olu ta a ba la. Rumanikaw fe hali bi maa mun ye murti boloda ka jigi bolon kɔnɔ an bɛ don min komi bi u b'u ka faaba la hali n'a y'a sɔrɔ sɛbɛnfura min kɔni bɛ maaw segira u kɔ o n'a ta o ta u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ karew kɔnɔ n'o ye u ka faaba karew ye walasa ko mun kɔni nana kɛ ka u ka dusumakasa ka o yira. An ma boloda su o su u la o wula walasa ka yira k'a fɔ u ka gouvernement ka taa ka bɔ u da la Bukarest mara la. U ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kelen don k'u kɔkɔrɔma don sabula ale bɛ fɛ gouvernement mun ka na o gouvernement in i b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka na ni nin gouvernement in n'olu ma baara bila sɛbɛn bila u ka premier ministre n'o ye Siré Guindrao n'u ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ bɔ premier ministre la fiyewu bi yɛrɛ u ka bulonba maaw kelen don ka wele bila a ma u bɛna kuma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan fasodenw kelen don ka laɲini mun kɛ n'o ye a ka bɔ premier ministre la sabula fanga sina maaw de kelen don k'a laɲini kɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Amerikaw fe Amerika jamana ɲɛma n'o ye Donald Trump maa mun bɛ ni olu y'a yira k'a fɔ a ye sɛbɛn min ta o ɲɛna ani mun ko a ma ɲɛ an bɛ don min komi bi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiribulon na. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la a guwana kosɛbɛ u ye lɛrɛ kelen ɲɔgɔnna de kɛ kuma la kiiritigɛla 3 ɲɔgɔnna San Francisco mara kɔnɔ u y'o kiiritigɛlaw 3 bɛɛ lajɛlen lamɛn kunu ka bɛn tarata don ma février kalo tile 7 san 2017 u ka se k'u ka hakilinaw di mun sigilen do sen kan u ka ɲɛmaw fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ jamanaw dɔ kan olu sen kana se u ka jamana kan nka kiiritigɛla dɔ bɛ yen Seattle mara la ale y'a yira k'a fɔ ko sariya a tɛ boli u ka mara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maaw dɔ kelen do ka hakilinaw in lafasa kosɛbɛ n'o ye Auguste Flante ye ale ye conseiller spécial département de la justice kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kiiritigɛla minnu bɛ yen ni an ko ma juge d'appel fédéraux k'u ka jamana ɲɛma ale ye laɲini mun kɛ ka bɛn janvier kalo tile 27 ma laɲini a bɛ sariya kan sabula a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma bɛ se ka bali kɛ jamanaw dɔ la olu sen kana se u ka o jamanadenw sen kana se u ka jamana kɔnɔ a ye laɲini kɛ jamana mun na a bɛ taa jamana 7 ɲɔgɔn na o jamana 7 silamɛw de ka ca o jamanaw kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan lafasabaga minnu bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a yira k'a fɔ nin baara in u bɛna a sigi sen kan walasa u ka se ka kiiritigɛlaw lasɔn nka n'i y'a jateminɛ minnu bɛ ka yira k'a fɔ sariya in tɛ se ka sigi sen kan olu ka lafasabaga olu kɔni y'a yira k'a fɔ lamɛrikaw bɛ se ka wele bila jamana wɛrɛ denw ma u ka na lamɛriki jamana kɔnɔ n'olu ka wele da ye jaabi kɔnɔlen do jakun nata la nka n'i y'a ko ta k'a lajɛ maa fila fɛn fɛn bɛ ka ɲɔgɔn sama wa olu si ma se ka kiiritigɛla minnu bɛ yen ni an k'a ma ko juge d'appel fédéraux olu la sɔn fɔlɔ nka an bɛɛ kɔni bɛna an sigi k'u ka jaabiw kɔnɔ ni jaabi dira a mana kɛ cogo cogo wele bɛ se ka bila sanfɛ kiiribulon maaw ma an ko mun ma ko cour suprême olu fana ka se k'u ka hakilina di a ko la. hali bi Amerikɛkaw fe u ka ministre min bɛ kalanko kɔni kunna a nana sugandi hali n'a sɔrɔ a bɛ sugandi kuma min kɔni u ka sena o tilala a 2 ye u ka ɲɛma danga n'o ye vice président ye ale de y'a sɛbɛntiya walasa a ka se ka kɛ ministre ye sabula a bɛɛ lajɛlen u ye 55 u ye o de sɔrɔ fɛn min ye vice président ale de y'a to u ka ministre kura kɔni n'o ye ministre de l'éducation a nana sigi Amerikɛkaw fe Dulanci nasiraw fe an bɛ taa Espagne Barça ani Atletico olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Barça ale tɛmɛna Fransikaw fe Paris Saint-Germain ale ye sebaya sɔrɔ Lille kan 2-1. Kunun tarata do Espagne jamana kɔnɔna la FC Barcelone ale ni Atletico Madrid olu ye masaranga shoketa la Coupe du Roi kɔnɔna la i ka do a dolanci kɛra dolanci gɛlɛnba ye a tora an ka sanga 43 de ma kɔnɔ yasa an ka nin dolanta in cɛlu fɔlɔ ye cɛlu min nana sɔrɔ FC Barça fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma u ka kalamani 9 ale de y'a cɛlu yara
nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Luis Suarez. Yan'o cɛ Atletico Madrid ale fɔlɔla ka cɛlu siraw ɲini a ma bɛn sababa ma kabini sanga 6nan Ferreira Carrasco ale cɛlu ɲini a ma bɛn sababa ma. Koke ale y'a ɲini sanga 16nan o fana ma foyi ɲa. O kɔfɛ fɛn min ye Antoine Griezmann fo ka taa se Diego Godin ma i ka dɔn olu fana cɛlu siraw ɲini ka bɛn sanga 11nan ma sanga 17nan fo ka taa se sanga 20nan ma nga nin si ma bɛn sababa ma. I ka dɔn fɛn min ye fo sanga 83nan de an nana Atletico Madrid ka cɛlu ye i ka dɔn min nana yara Kevin Gamero fɛ o nana kɛ sababu ye ka dolanci in bila 1-1 na ka taa u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kanu na nga i ka dɔn o kun tɛ Atletico Madrid arranger sabula n'a kun banna o cogoya la a bɛ kɛ ale ka ɲɛkumun kan wa a ko nana kɛ ten tɔn de. FC Barcelone filanin bin o kɔni kun bɛ ale arranger donc o nana kɛ sababu ye FC Barcelone ale nana sanfɛ sara cɛ ka taa final kɛnɛ kan. Kunun tarata don Faransi jamana kan Faransi championnat o kun bɛ sen na i ka dɔn a bɛ bɛn o ka 24e journée de ma. Ayiwa Paris Saint-Germain ani Lille olu de masaranga shɔkɛta la o kɔnɔna la. Paris Saint-Germain ayiwa ale kɔni nana saraba cɛ i ka dɔn Paris ka cɛlu fɔlɔ o nana sɔrɔ sanga 70nan waatiw de la u ka cɛlukɛla ŋana fɛ ni o ye Edinson Cavani ye. Ayiwa o kɔfɛ fɛn min Paris Saint-Germain ka cɛlu kɔlɔsiba ye Alphonse Areola ale nana dolan dɔ sɔrɔ a ka daga kɔnɔ a y'a ko yɛgɛbɛ caya fɛn min ye Deprevi ye ale kɔni nana dolan in taraki cɛlu kɔlɔsiba la donc k'a kɛ cɛlu ye ka bɛn sanga 86nan ma 1-1 ka bɛn dolanci ban waatiw ma. O de ma tɛmɛ sanganin kan i k'a dɔn fɛn min Paris Saint-Germain fanfɛ u ka dolancila dɔ bɛ yen nɔ ko Lucas ale de bɛna Paris Saint-Germain bɔ bolo la i ka dɔn ka bɛn sanga 90nan ma o nana kɛ sababu ye Paris Saint-Germain a bɛ sebaya sɔrɔ Lille kan 2-1. TV Anwar filɛbaw nin tun ye aw ka dɔn kibaru o kɛnɛ ye an bɛ kan bɛ da aw ye ka foli di Congo Brazza ani Kayikaw ma ni Ala jɛnɛ n'a ye waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.